an filɛbagaw ni an lamɛnbagaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn. Bi ye alamisa ye mɛkalo tile 9 san 2024 i b'a dɔn bɛ ka yɛlɛ min na grand frère de Sikaso photo ci ne ma ko san bɛ ka na k'anw bɛ cogo di yan ne ko nka fana bɛ yan ko san bɛ ka tracer ko tracer ko mura bɛ sɔn k'olu minɛ yɛrɛ sɔnni glace kurunin a bɛ k'o yira n na n ko ayiwa san dɔ fana nana yan don la n fana y'o fɔ ko ko kɔrɔlen fɔ ye kurantanya ye k'olu filɛ ji kɔrɔ nin f'a bɛ ka surutu cɛ Bamakɔ hali ni san nana funteni bi kɛ n ma dugu in faamu a bɛ kulu de ni ɲɔgɔn cɛ o a ko ma nɔgɔ wulada in na an ka kibaruyaw fanba o bɛna tali kɛ min na o ye Pell Siko ye ngilɛ tɔgɔ tɛ nansara tɔgɔ tɛ Mali tɔgɔ don Mali ni Mauritanie dancɛ la drapeau armée a la yɛlɛ yin dugu in kɔnɔna na dugu min kɔnɔna na Mauritanie kun taara so lahawta belebele dɔ jɔ tiɲɛ yɛrɛ la ni armée tɛ maa min bolo i sɛgɛnnen don dɛ parce que kuma tɛ nin bɔ ye o fanga dɔrɔn de b'a bɔ yen nka halisa an ka mɔgɔw u ka continuer ni kuma ye parce que an sigiɲɔgɔnw don an tɛ se ka taa ɲɔgɔn kɔ cogoya si la quoi baara min bɛ kɛ ni kuma o bɛ kɛ ni kuma ye nka armée kɔni ale b'a ka baaraw la Mali ni Mauritanie dancɛ la hali bi bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn o barosigi min sigira an ka jamana kɔnɔ o bɛ kun cɛ sini lazara sɛbɛn na belebeleba o kuma minnu taara a la o bɛna dantigɛ jamanakuntigi ale ye sini ni Ala sɔnna a ma denmisɛnnin ni sifinnaka minnu bɛ danakaw fɛ yen dana ale bɛ Moti mara la olu kɔni kɛlen don ka wuli ka jɔ kɛ Fatumakaw fɛ yen ka se ka lampadaires dilan u ka dugu kɔnɔna na météo ko tile 2 in na ko n'Ala sɔnna a ma ko nɛma bɛ sɔn ka na dɔɔni k'a daminɛ kunungo la ani bi kaba kɔni ɲɛkun finnen don an fɛ yan bi an ma ji kɔni sɔrɔ nka a nɛma y'a to ne yɛrɛ ka sanfɛmɔgɔ bɛɛ kɛra dugumamɔgɔ ye Pankuru ale kun kan ka bɔ wɔlɔfɔw fɛ yen k'i kunna Bamakɔ kan a wulila a ma se ka taa yɔrɔ jan a nana segin a nɔ na a kama o mɛnɛna maa 78 de tun bɛ a kɔnɔ 73 olu sera ka bɔ k'a sɔrɔ foyi si ma u sɔrɔ pilɔti ale joginna ani maa 4 wɛrɛ Cadikaw fɛ yen bɛɛ ko k'a gagné dɛ premier ministre ko k'ale 57 ni buruburu dɔɔni sɔrɔ ko jamanakuntigi k'o ta ye 14 ye u sabanan ko o ta ye den 6 ye jamanakuntigi fɛmɔgɔw ko k'olu ta ye 68 wulada in na sisan an dontɔ studio kɔnɔ k'u bɛ ka sɔrɔdasiw bila ka bɔ olu ka dugu fan bɛɛ lajɛlen cercle min ye u ka palais sa ko tubabulamaw o kɔni o ye irisiw ye o olu kɛlen don ka yen yɔrɔ la kɔlɔsi nin waati in na dugudenw y'a jira k'a fɔ ko laada la ko nin tɛ kɛ kɔrɔlen an na tila ka ɲɛfɔli kɛ Niger a ko k'ale t'a da don Benin da la ko min ye pétrole min bɛ ka bɔ ale fɛ yen k'a ko bɛɛ lajɛlen bɛ Chine bolo Chine ka catigɛ ja min kɛlen don ka baara in kɛ ko o ni Benin ka kuma ko n'o tɛ kɔni k'ale ka frontière k'olu ti dayɛlɛ Henri Konan Bedie Côte d'Ivoire jamanakuntigi kɔrɔ o fɔ denkɛ ale ka fatuli baaraw labɛn bɛ sen na u bɛ mɛn nin na dɛ keba ko mai kalo tile 20 ka taa bila juin kalo tile 5 la dɔgɔkun 3 wa ko mɔgɔw bɛ ka fini tigɛ sukoya fini tigɛ mɔgɔw bɛ ka t'u labɛn o kɔni o de b'olu fɛ yen Benin ko yalasa ko dɔ ka se ka kɛ bana ye ale kɔni taara u ka dugu doma dɔ fɛ yen filɛlikɛla dɔ o ye jo min d'a ma sa k'a taara o bila a balimakɛ ka so kɔnɔ balimakɛ in o kɔni fatura nka kamalen yɛrɛ ko ale ye fɛn sɔrɔ a l'Américain fɛ yen Donald Trump ale ka kiiri k'o sina ka jɔ ten Floridekaw olu fɛ ɲɛfɔli ma kɛ maa ye Anglais fɛ yen coronavirus banakisɛ min fura kun sɔrɔla k'u ko k'o ta ka bɔ u ka fura feere yɔrɔw la pewu sabula olu bolo danayaba tɛ fura in kan bana in yɛrɛ u sigalen don a ko la kosɛbɛ
kibaruya misɛn minnu mana sɔrɔ an yɛrɛ ka jamana kɔnɔ yan ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan an na o da maaw tulo kan yaasa min ye kibaruya sanumaw bɛ se ka olu sɔrɔ cogo min wolomasiri tabaw olu ka ɲɛmaa n'o ye Umar Jara ye général a ko k'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko armée ale ka wulikajɔ dɔ senfɛ basi tunukaw fɛ yen ale ni Barikɔrɔ ka taa se Masabugu Maraba wɛrɛ ale ni Dagaburi nin bɛɛ lajɛlen anw fanfɛla ye koyi ala to n'a fanfɛla la Segu mara kɔnɔna na ko u ye wulikajɔ min kɛ ko bamancawale ni jugawale kɛbaw u dagayɔrɔ caman k'u y'o da walo a maa caman bɛ yen u y'olu fana bɔnɛ u nin na u ka dogolikɛlaw ani maa minnu b'u kofɔ maaw ye kibaruya dibaw k'u ye nin bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na ka kɛlɛkɛminɛn caman k'o minɛ u bolo chef d'état-major ko a bɛ maaw hakili lasigi k'a jira k'a fɔ ko baara min daminɛlen filɛ nin a bɛna na to sen na wa samiya min don tɛ filɛ nin ye ɲɔnɔ mara kɔnɔna na ni ala sɔnna a ma baaraba min b'u bolo maaw k'u hakilina kɛ kelen ye keba mɛ kalo in ale tile 15 o ye samiyɛ baaraw daminɛli ye anw kɔni fa fɛ jamana fantɔw fana fɛ hakilila k'a fɔ k'o kelen don ale armée kelen a ka wulikajɔ kɔnɔna na Jafara bɛ kɔnɔna na maa minnu tun taara dangari Jafara bɛ Sɔrasiw dagayɔrɔ la numu bozokaw fɛ yen Masina mara la u kɔni taara olu fana bɛɛ lajɛlen bɔ baara la u ka dogoyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen da walo k'o filenkolon ci an y'a fɔ aw ɲɛna k'a fɔ ko Mali ale ni Moritani dancɛ la nin waati in na min ye an ka sɔrɔdasiw ye u ye Mali drapeau ale layɛlɛ dugunicinin dɔ la u b'a fɔ ma ko Pelel Siko in yɛrɛ kɔni ye Koriga de kɔnɔna na commune min bɛ sa n'o o ye Jayikura ye a b'o o de la Ɲɔrɔ ale masuruna na Ɲɔrɔ région o kɔnɔna maa don dugu don u y'a jira k'a fɔ ko a bɛ san caman bɔ Moritanikaw kɔni kun kɛlen don ka yen kɛ u dagayɔrɔ ye k'u sigi ye k'a jira k'a fɔ ko Mali yɛrɛ ti don a kɔnɔ hali maliyɛnw tun b'a fɛ ka ji min sen n'o ye forage ye n'o bɛ yen u tun ma sɔn u ka so bɛɛ ma ko wa ko nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛgɛra ka don bɛrɛ la ko sabula yɔrɔ in Mali t'a don bi Mali t'a don sini Mali drapeau yɛlɛla fila fɛn fɛn b'a a lamini na kebaw bɛɛ nana ka na tɛgɛrɛ fɔ u yɛrɛ y'u ka jalamugu bɔ k'o di ko drapeau ka siri a ka yanga ka yɛlɛ sanfɛ bɛɛ k'a ye min ye filaw ye marakaw bamananw ale ni arabu minnu bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen de nana ka na armée dɛmɛ nin baara in na sabula degun min tun b'u kan olu yɛrɛ de tun bɛ a dɔn u y'a jira k'a fɔ ko armée ni nali min kɛ nin ye ko kɔni u ka n'u kɔ don dɛ armée ko k'o kuma k'o ɲɛ t'olu ka bugutufaw turulen la wa ko olu ma n'olu yɛrɛ sɔrɔ ya ka ban wa k'olu tɛ taa tugun wa min ye dɔ de bɛna fara u jama kan Mali ni Moritani dancɛ in na ye wa dugu in kɔnɔna fana keba dugu so belebele lahawta so i b'a fɔ ko gouvernement ka baarakɛyɔrɔ dɔ o kun jɔra ka Moritani drapeau yɛlɛ o kan armée y'o bɛɛ lajɛlen jigin ka bɔ yen sabula kabini Sɔrasiw kɔni jiginna yɔrɔ in na Moritanikaw olu ye duuru don fiɲɛ na k'u ka minɛnw bɛɛ lajɛlen cɛ nka armée ko fɛn fɛn ye duguladen ye fɛn fɛn tɛ se maa ma u k'a to n'olu ka sigi ni maa min bɔra Moritani frontière la ka na n'a ko ji dugudenw k'a d'u ma u kana na fɔ ɲɔgɔn kɔ sabula u taalan ye ɲɔgɔn olu kan ka sigi ɲɔgɔn fɛ olu kɔni nakun ye min ye n'u ye maa ye k'a dɔn k'o ye sigana maa ye bamancima walima marifa bɛ maa min bolo u k'olu kofɔ olu ye olu ta bɔ u n'olu de ɲɔgɔn cɛ n'o tɛ o duguden dama u k'u jija u ka bɛn sigi la yaasa baara min n'olu nakun ye a ye o bɛ se ka ɲɛ cogo min armée a kan ka fɔ nin yɔrɔ in na sabula nin waati in na wulikajɔ baw u bɛ ka kɛ jamana fan caman fɛ yaasa basigi ni lafiya o bɛ se ka na cogo min na dialogue ale tun bɛ a don 4nan na bi don 4nan in kɔni o kɛra sa ka min ye kuma min kan ka dan tigɛ sini o kuma la belebelebaw k'olu fara ɲɔgɔn kan ni ala sɔnna ma o de kan ka kɛ baara in yɛrɛ recommandation ye sini Lazara o ma seli jamanakuntigi ale b'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ka bɔ Kuluba ka na CICB la yaasa bɛn kɛra mun kan a bɛɛ lajɛlen ka da a yɛrɛ tulo kan jamanaden bɛɛ lajɛlen ka a lamɛn ko maa minnu b'a fɛ ka taa cérémonie de clôture la nɛgɛ kanɲɛ 15 o mana tɛmɛ ni miniti 30 ye o k'i sɔrɔ ye n'o tɛ i don tɔ tɛ so in kɔnɔ tuguni ko wa ko bɛɛ lajɛlen n'a place don
ko labɛn kɛra cogo min na cérémonie d'ouverture la ko kelen de bɛna sigi sen kan ni baara kun cɛra fana min ye jamanakuntigi ye ani maabaw kan ka ɲɔgɔn ye CICB la ye hakilina falen falen yani a yɛrɛ ka i kɔdon jama bɛɛ lajɛlen na denmisɛnnin minnu bɛ Fatumakaw fɛ yen Fatuma ni ale bɛ commune bɛ Mopti marabolo la u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ka tɔnjɛkulu u y'u bolo fara ɲɔgɔn kan ka se ka yelen dugu ka dugu la lampadaire 10 u y'o de ŋaniya ta 6 kɔni u sera k'o sigi u y'a jira k'olu ka baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛkun ye min ye nakɔ sɛnɛ baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka dugu kɔnɔ dugudenw yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ min b'a to u bɛ se k'u yɛrɛ ta dugudenw k'olu kalan ka se ka association fana ka kow sigi sen kan bagan marako min ye ka taa se misi maraw ma olu bɛɛ lajɛlen ka dugudenw degu la Kawural Dana ni ale bɛ Fatuma kɔnɔna na dugu min bɛ n'o ye Dana ye olu de kɔni sera ka nin waleya in kɛ kibaw ye yelen mɛn u ka dugu la Amara y'a ye o i m'u ka jaw ye de wa maa si ma dɔrɔmɛ d'u ma dɛ i b'a dɔn k'u ye fɛn fɛn kɛ a bɛɛ ye joli ya 250 000 u bɛɛ de cotisera an'u ka duguden minnu bi yan aw n'a ɲɔgɔnna ninnu u ye wari minɛ a bɛɛ de bolo k'u bɛna na fɛn wɛrɛ k'u ka dugu kɔnɔ u bɛ fɛ ka baaraba mun kɛ degun mun b'u kan a la sa o ye maires de ka côté ye maires de ko masa min ye Ala ye ninnu ye wari min fara ɲɔgɔn kan u k'o di olu ma u ko ko ayi olu yɛrɛ b'u ta in kɛ u b'a dɔn yelen kan ka don yɔrɔ min maires bɛ projet minnu sini n'Ala sɔnna a ma Samba Sise a kumakan bɛ yen an b'a la tɛmɛ sini maaw k'a mɛn ni Ala n'a kira sɔnna a ma sabula nin waati in na maire lakaw fana sɔrɔ tɛ yen o sɔrɔ fosi tɛ yen kɔkan kibaruyaw wolofaw fɛ yen pankuru min tɔgɔ ye ko transfert ale kun kan ka bɔ kunungo Dakarikaw fɛ yen k'i kunda Bamako kan a bɛ fɔ min ma sa ko aéroport international Blaise Ndiaye baara in kɔni a kɔni pankuru in kɔni wulila ye kunungo Boeing n'o ye 737 ye ale kun kan ka na Bamako ya kana maaw bila ka tila ka continuer tuguni ka taa fan wɛrɛw fɛ u y'a jira k'a fɔ ko a gazi bara gazi min yɛrɛ bɛ fiɲɛw di ka fɛnw bɛɛ lajɛlen na tɛmɛ ka se ka essence dɛmɛ baara la k'o de kɔni o tiɲɛna tuma min na sa min ye avion kama ye u kɛlen ka wuli sa ni dugu cɛ mètre 35 ɲɔgɔnna u bɛ mɔgɔw kunkolo sanfɛ yɔrɔ min pilote ɲɛ b'a la tabi a ka avion kama na o nɔgɔnni bɛɛ lajɛlen fɛ a giribasara ka segin ka na min ye jamanakuntigiw ka pankuru jigiyɔrɔ min bɛ Dakarikaw fɛ yen a taari folonkoto k'i firi ye pankuru in kɔni bin ani daw ka yɛlɛ maaw k'u cɛri ka bɔ bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲini wɔlɔfɔ ka kɔni ma bɔ foyi fɛ yen an ka taa nin ye diɲɛ wulilen de ye tasuma bɛ ka mɛnɛ a bɛ ka ɲaga u sina ka taa pilote sama ka bɔ ten ka sin ka jinin k'o kunkolo la ko Eric Sékou Seni ɲɔgɔnna an ba cilen Côte d'Ivoire fɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a k'a da ka suna dɔɔni a k'a hakili sigi min ye Dakarikaw ka sapeur pompiers ye u ka wolomasiri ta baw maa minnu bɛ baara kɛ pankuru jigi kɛnɛ kan u bɛɛ lajɛlen nana fara ɲɔgɔn kan sa ka kiimɛli kɛ sabula maa si tɛ don pankuru kɔnɔ n'i ka bugunatigɛ ma ta n'i ka sɛbɛn ma ta u y'a jira k'a fɔ ko maa 78 o de tun bɛ pankuru in kɔnɔ n'a kun kan ka na Bamakɔ yan ko maa 73 olu kɔni ɲuman bɔra la foyi m'olu sɔrɔ kalama olu waasi o tɛmɛnen kɔfɛ sa min ye maa tɔw ye 4 olu joginna pilote yɛrɛ o bɛ o la ni maa bɛɛ lajɛlen dɛndɛnna sa ka se ka segin n'u ye u bɛ se ka taa lasago cogo min na sabula i bɛ se ka bɔ nin ko in fana na i yɛrɛ bolo ko min sɔrɔ foyi ma kɛ u ko maa si tɛ taa ka so fɔlɔ u bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ kunkolola kow bɛ se ka k'a la donu ni fɛnw b'a la wa ko nin bɛɛ la kebaden min bɛ avion kɔnɔ ko fo ale ka puvedeni a dun ye ayi a ni puvedeni bɔra dɛ k'ale ba de ye puvedeni in zan wa bi naani puvedeni don a bɛ taama a bɛ kuma bɛɛ bɛ ka girin ka bɔ denni b'a la k'ale ka puvedeni bɛ fɛn sanfɛ dɛ k'a taara a ta dɛ mamuso kɔni de maaw talen don maaw bɛ ka bɔ a ti k'a ye a yɛrɛ gɛrɛla avion kɛrɛfɛla la tasuma ko gudun den a y'i suli ka bɔ ka sin ka na mamuso kɛrɛfɛ ten keba denmisɛnnin to ma di kasara la kan'i ta denmisɛnninw fɛ dɛ olu ye mɛlɛkɛw ye nɔgɔ t'u la u sanunen don an bɛ dugawu kɛ sa ala k'an kisi nin ɲɔgɔnna ma mali météo ko nin tile fila in na bamakɔ n'a lamini na ko n'ala ma ko wɛrɛ kɛ ko nɛɛma bɛ sɔn ka jigin
ka dabina kunungo la sa ko tile kɔni farinya ba ko dɔ bɛna na b'o la ko nka ko kɔrɔtɛ ko tilema banna dɛ ko waati minnu na kɔni ni tile bɛ sɔn ka juguya dɔɔni o bɛ sɔn ka kɛ dɔgɔkun wɛrɛ daminɛw ye nka funteni bi kɛ san fana ko fana bɛna Bamakɔ yɔrɔ minnu kɔni bɛ ni nɛma bɛna na jigin yen kosɛbɛ o ye kitakaw fɛ yen Sikaso kɔni sanji sɔrɔ ka ban Buguni yɛrɛ san tɛ tigɛ yen yɛrɛ olu n'u laminiw bɛɛ lajɛlen k'olu kɔni de ta ye nɛma ye nin ko in na kosɛbɛ sabula k'olu ka température bɛna na jigin kosɛbɛ sɔgɔmada in na grand frère ye 26 degré de ci ma Sikaso 26 degré yɔrɔ olu kɔni olu n'an tɛ kelen sa bɛ ka ba de bɛ jigin ye Mali météo a ko k'o bɛɛ n'a ta k'an ka hakili to denmisɛnw ni maakɔrɔw la ko hali ni san nana maaw k'u hakili to olu la ka ji d'u ma samiya laɲini baara fɛɛrɛ minnu fana bɛ yen n'Ala sɔnna ma ani mairie district mɔgɔw kan ka baara kɛ o kan maaw kan ka mun kɛ ani mairie yɛrɛ kan ka mun kɛ don nataw la an n'o da maaw tulo kan kɔkan kibaruyaw la Niger ale ni Benin kɔni olu kɛlen don ka tɛlɛbugu ɲɛ wɛrɛ kɛ koyi kunungo Patrice Talon bɔra k'a jira k'a fɔ ko min ye Hausaw ye olu kɔni ka taji min b'ale fɛ yen k'o ti don bateau kɔnɔ fiyewu ko ka taa feere diɲɛmaa ma ko ni o y'a sɔrɔ Niger jamana ɲɛmaaw u m'u ka dancɛ dayɛlɛ n'u ka frontière ye Niger jamana ɲɛmaaw ko n'o y'u ka fanga ɲɛmaa ye premier ministre k'olu kɔni da don yɛrɛ tɛ nin kuma in kɔnɔnaw olu ka frontière ti dayɛlɛ bi a ti dayɛlɛ sini wa ni Niger bɛ fɛ ka baara o baara kɛ a ka pétrole ko la ani jɛkulu de bɛ yen chinois u y'u bolonɔ bila sɛbɛn in na wa olu de fana ye Benin port ta bi ni Benin ko kɔni k'a ti sɔn ko o ko kɔni tɔ bɛ chinois de bolo olu n'u ka bɛnkan na olu ka frontière datuguni ni dayɛlɛli ko kuma tɛ o la min ye chinois ye olu ni lamɛrikɛn minnu kan ka nin baara in kɛ k'olu de kɔni bɛ se sa ko ka taa kuma ni Beninkaw ye Benin yɛrɛ jamanamaw fana y'a jira k'a fɔ k'olu fana kɔni ti jɛn n'a ye ko Niger ale k'a ka yɔrɔ datugulen to ka tila k'a fɔ k'a ka pétrole kɔni bɛ tɛmɛ k'a sɔrɔ olu ka mɔgɔw ma don nin wala in kɔni Niger ɲɛmaaw ko k'olu n'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u b'a ɲini sini jamana fɛ a ka fɛɛrɛ ɲini ni ninnu ma sɔn diɲɛ fan bɛɛ ye port ye nin tɛ fɔri ka ba weletɔ ye filani na ni dɔ ka ba ma sa dɔ ta tɛ ja o Tchadikaw fɛ yen ko dugu sumanen don tɔn a bɛ heure kelen bɔ nin waati in na min ye kalata min kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen n'o ye jamanakuntigi kalata ye ni maa tan kun ye cɛ bɔ ye a la jamanakuntigi a n'a ka premier ministre ko olu kɔni fɛnmaw wulilen don k'u jɔ kunun surɔ ko min ye Succès Masara ye ni ale yɛrɛ kun ye fanga ŋwaradaba ye ni ale de ye premier ministre nin waati in na ale fɛnmaw n'a kanubaw ko tiɲɛ don bɔlɔlɔsiraw tigɛlen don ko nka k'u ye kibaruya bɔ ka jaw bɔ k'a jira k'a fɔ ko kɛmɛ sira la k'a wulila k'i jɔ ni 50 n'a kunkanfɛn ye maa min bɛ da ale ka sa k'o tɛ maa wɛrɛ ye jamanakuntigi n'o ye Kaka ye k'o ta ye 14 ye maa sabanan ko o ye maa min kɔni ka wulikajɔ barika ma bonya k'o ye 3 de sɔrɔ nin ko in fɔlen kɔfɛ min ye Idriss Déby denkɛ yɛrɛ ye sa n'o ye Mamadi Kaka ye ale yɛrɛ ko k'ale bɛ 68 na ko 50 wa k'ale bɛ 68 de la k'a tɔ ko bɛ tɔ ni ɲɔgɔn cɛ ale kɛra jamanakuntigi ye ka ban a n'a nɔfɛmaw k'u ye girin kɛ ka dugu girin nka wulada in na bɛɛ lajɛlen balila ka mun ye dugu kɔnɔna sina ka yɛlɛma ten sewu sɔrɔdasiw bɔra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen seleke minɛ min ye palais présidentiel ye ko maa jɛman finitigiw caman bɛ o masuruna la dugu nima yɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔdasi tɔw bolo nin waati in na ko bi n'Ala sɔnna a ma jamanakuntigi kalata min kɛra a la jaabi fɔlɔw n'o ye résultat provisoire ye k'o kan ka bɔ bi Jamena kɔni ko dugu sumanen don hali n'i ye kala fili n'a binkan mɛn n'Ala sɔnna a ma min mana na b'o la sini an n'aw da maaw tulo kan kɔnɔwarikaw fɛ yen u ka jamanakuntigi kɔrɔ n'o ye Ari Konan Beje ye o foyi Buayi denkɛ Ala y'ale ka kalifa minɛ a la uti kalo tile fɔlɔ san 2023 k'a si to san 89 na u y'a jira k'a fɔ sa ko a ka janajaw o bɛ daminɛ mai kalo tile 20 ka taa ban juin kalo tile 5 la dɔw ko juin kalo tile 2 jamanakuntigi kɔni ka sɛbɛn kɔnɔna na n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye o y'a jira k'a fɔ ko mai kalo tile 20 ko ka taa bila juin kalo tile 2 la min ye a ka parti maaw ye a n'a ka duguladenw ko n'u y'a daminɛ ko ban waati t'a la k'u b'u kelekude u b'u kiribi karaba u b'u min k'u fa k'u pan k'u coro ko wa k'u t'ale don finiw tigɛ fana ko ni ɲɔgɔnna maaba ni ɲɔgɔnna dawulatigi ka jamanakuntigiya kɛ ka jamanakuntigidenya kɛ ka kabilatigiya kɛ k'o ka fatulu tɛ se ka to ten bawulenw fɛ yen dɛ o de la sa u y'a jira k'a fɔ ko labɛn bɛ sen na yaasa min ye sanga in ye
ma falenw n'o ye diinɛtigiw ye olu kan ka min kɛ su la o waatiw ko olu bɛ yen n'o bɔra ye jamana ɲɛmaaw n'o o ye cérémonie officielle ye jamana wɛrɛ maaw bɛ taa ye min kɛnɛ kan Abijankaw fɛ ko u n'olu kɛ diinɛtigiw n'olu tilara a la a na di a yɛrɛ nɔfɛmaaw ma olu fana k'u ka ɲɛnajɛ kɛ a la o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa ko su a bɛ taa Dawukorokaw fɛ yen a yɛrɛ bangera dugu min na n'o ye Peperesu ye Peperesu kɔni ko a ka ko tɔ bɛɛ lajɛlen bɛ taa kɛ yen kilomɛtiri damadɔni Abijan kɛrɛfɛla la ko olu fana na taa sa u ka laadaw u n'u ka ko bɛɛ lajɛlen k'o tilen a la i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na Bawulen laada o hukumu kɔnɔna na sa ale ni u ka taabolo bɛɛ lajɛlen Gambikaw fɛ yen OCI ale y'a ka lajɛ kɛ ye lajɛ min ni o ye tali kɛ k'a jira k'a fɔ ko Israɛlikaw ko danga olu kɔni bɛ wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin Palestine ma ko o kɔnna kɔni kɔni communiqué kɛra Banjulikaw fɛ Gambi ko nka ko sigana ye min ye ko diɲɛ bɛɛ jɛra k'a fɔ ko silamɛ jamanaw ko u ye waleya in kɔ ko nka min ye Gambi yɛrɛ ye ale yɛrɛ dun jamanaw ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ baaraw bɛ ale ni Israɛl ni ɲɔgɔn cɛ dɛ ko Gambi kumakan ba ma bɔ ko in na k'a sɔrɔ OCI mɔgɔw kun taara u jigi k'ale ka lajɛba k'a fɛ yen ko yalama ko a fana bɛna na Israɛl kɔ bila wa ko a bɛna kɛ cogo di o kɔni ɲininkali to min bɛ yen Benenkaw fɛ yen kamalennin dɔ ale kɔni ye diɲɛ baara sugu bɛɛ kɛ sa depuis Ala k'a da n'a y'i bolo don ca o ca la o ti ɲɛ a bolo kamalen ye wulikajɔ kɛ ka samara sire kɛ ka yɔrɔ furan kɛ ka tila ka yɔrɔ la baara kɛ n'o ye gardien yaw ye foyi ma ɲɛ a bolo a ka ko tɔ nana laban mun na sa nin waati laban in na a ko fo ale ka kɛ baana de ye maa tɔw kɛra fɛn ye ko fo ale fana ka kɛ fɛn ye a wulila o de la sa ka t'u ka doma dɔ fɛ yen min ye josɔnna ŋana dɔ ye k'a yir'ola k'a fɔ ko o kɔni bɛ se ka fɛn o fɛn kɛ ko ale ye degun fɛn fɛn y'a ɲɛ na k'a sugora k'a fɔ ko o ko bɛɛ banna ko n'a nana nin josɔnna in fɛ yen o fana ko kow man gɛlɛ k'ale bɛ min fɔ a ye k'a k'i hakilina bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye josɔnna in b'u ka dugu la sa n'o ye Bori ye Bori yɛrɛ ale bɛ Ndali Benɛ o marabolo dɔ la min ye kamalen ye a kɔni taara ye cɛ fana ko a ma ko baara man gɛlɛ koyi k'ale bɛna na yiri d'a ma n'o ye boli dɔ ye a k'i jija k'o bila so kɔnɔ so min maa bɛ si ye ni o maa kɔni ni den t'o bolo muso t'o bolo ale dun n'a balimakɛ bɛ ɲɔgɔn kan a taara yiri in bila o ka so kɔnɔ depuis yiri donna balimakɛ kan o ma wuli ka jɔ tuguni ka fosi ɲɛ a yɛrɛ ye don n'a dugusajɛ min ye maa in yɛrɛ ye ale bolo bɛ ka ban fura bɛ ka don balimakɛ la cogo min fura bɛ ka don o la ten musaka minnu tun b'a bolo o bɛɛ lajɛlen dunna k'o ban a yɛrɛ tilara ka na jɔn ko Ala fɔ koyi kalo 11 tɛmɛnen kɔfɛ min ye kamalen ye a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ sa ko boli ko o de don koyi ale y'o dɔn waati min ko k'a lajɛ ka boli in bɔ yanni dugu ka jɛ ale balimakɛ fatura wa a bolo banna an ka baara kɛ an ka baara kɛ dɛ an ka sɛbɛ sira ta an ka bɔ tulonkɛ la garisigɛ ɲuman a bɛ Ala de bolo Ala k'a d'an n'aw bɛɛ lajɛlen ma kamalennin n'o o ye dɔgɔkɛ in ye sa bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kɔni k'a fɔ ko se tun t'o o ye ale yɛrɛ n'a denw n'a musow olu de filɛ nin ye tan cogo in na waleya in kɔni kɛlen sa ale taara o bila ye o fana fatulen de filɛ nin ye k'u bolongolonya ka taa fɛ Royaume-Uni kaw fɛ yen n'o ye Ngilɛw ka yɔrɔ ye maa min bɛ yen n'o ye fura dilan sa n'a fɔ ma ko AstraZeneca ka ɲɛsin Covid bana ma u y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni ko ka kɛ ni nanzara jamanaw olu ka laɲini ye ko ka Covid bana AstraZeneca ko k'a ta ka bɔ olu ka bana feere yɔrɔw la ko sabula ko min ye bana in ye fura in ye ko diɲɛ olu ka Europe jamanaw y'a jira k'a fɔ ko bana in ko olu yɛrɛ ye fura wɛrɛ sɔrɔ n'o ye Vaseria in ko o de kɔni bɛna bila sa AstraZeneca nɔ na ko o de ka sama ka bɔ yen Ngilɛw ye nin waleya min kɛ nin ye a digilen don maa caman na sabula u bɛ k'a jira k'a fɔ ko nin b'a jira k'a fɔ ko bana in n'o ye coronavirus ye ko sigana bɛ a ko la sigana yɛrɛ ka tɛmɛ ka bɔ yen ko n'i ye ko in ta k'a jateminɛ fana k'a b'a jira maaw la k'a fɔ ko sɛbɛ ko kɔni tɛ ko sabula ko diɲɛ bɛɛ ye fura min kɛ a yɛrɛ la ka vaccin bɔ k'a cari fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ aw kana sigana don la nin waati in na ko b'a jira ko maaw kan ka u yɛrɛ ɲininka coronavirus banako in na ko a ko kan ka lajɛ Istanbulkaw fɛ yen n'o ye Turki jamana ye olu ka pankurun dɔ fana o fana taara da walo koyi Istanbul yɛrɛ pankurun wulila dari la n'o ye teliya ye sa
nin kuna kunu k'a fɔ ko a bɛ pan yɔrɔ min na a ma se ka wuli ka bɔ a nɔ na min ye Boeing ye k'a dilanna Américains de fɛ nin y'a ka avion filanan de tiɲɛ wɔlɔfɔw ta in fana ye Boeing ya bon sisan n bɛna aw don Boeing kɔnɔ k'aw bila ka taa Kidali komi aw ti fɛ ka ne ye n fana ti fɛ k'a ye tuguni General Boyi est-ce que Boeing bɛ an ka Boeing yɛrɛ tɛ armée bolo armée ta bɛɛ lajɛlen ye Albatros Miki kura dɔw yɛrɛ nana kura dɔw b'u bolo sisan tuguni an yɛrɛ m'olu lajɛ fɔlɔ ko Boeing ni Américains b'a dilan k'a kan k'a kow lajɛ dɛ ko sinon k'a ka pankuru k'u bɛ ka sɛgɛn sisan kosɛbɛ Floridikaw fɛ olu ka tribunali ko ale sina ka Donald Trump ka procès k'o bɔ a ma ten pewu a dun kun jalakilen don k'a fɔ ko a ye ko kɛ ko min n'o bɛ tali kɛ sɛbɛnw yɛlɛmali la sɛbɛnw yɛlɛmali min y'a to ni ko bɛɛ lajɛlen sera ka ɲami kalata tɛmɛnen in na kalata n'o ye jamanakuntigi kalata ye san 2020 kalata ko o kɔfɛ fana k'a nɔ minɛnen kun don ko caman wɛrɛw la nka min ye juge fédéral ye ko ale kun ye sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan sɛbɛn minnu b'a to ni nɔminɛli ni fɛnw baaraw tun bɛ ka kɛ k'o to dogodogonin dogo la a y'a yira k'a fɔ ko o sɛbɛn de tununa ale la koyi sɛbɛn in bɛ ka ɲini bi fin jɛ a tɛ ka ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye Donald Trump ka requêtes ye olu minnu kan ka yira tribunal la k'olu kan ka kɛ waati min kɔnɔna na ko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dan tigɛ nin waati in na o de la kɔni k'u ye kiiri in bɔ a dɔgɔkɔrɔ Faransikaw Jeux olympiques labɛn bɛ senna u fɛ yen min ye Jeux olympiques ye a tasuma sa n'o y'a fila min ye a sera Faransi kunu Faransikaw u ka dugu min bɛ yen n'o ye Marseille ye Marseille u yɛrɛ b'a fɔ yɔrɔ min ma sa ko Vieux Port n'o y'u ka baton kunbɛ yɔrɔ kɔrɔlen ye ko min ye tasuma in ye Jeux olympiques tasuma in k'a nana Marcel Desailly ninnu bɛɛ lajɛlen tun b'a kɛnɛ kan ka taa se Basile Boli ma u yɛrɛ ka farikolo ɲɛnajɛkɛlakaw Tony Parker ninnu ni fɛnw u bɛɛ lajɛlen taara ka taga flamme olympique kunbɛn k'a bɛna kalo kelen de kɛ munumunu salo la o hukumu kelen kɔnɔna fana na k'u tun ye fɛɛrɛ min tigɛ k'a fɔ ko min ye Jeux olympiques ouverture min kan ka kɛ k'a sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen labɛn k'a bila tile min kɔnɔ k'o tununa u bɛ k'a ɲini dɛ Faransi an ka dɔnkilidala muso min bɛ yen n'o ye Aya Nakamura ye Aya Nakamura ko ale kɔni taara lamɛrikɛnkaw fɛ yen olu ka diɲɛ seleke naani seko ni dɔnko tigilamaw ka su min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko Megala ko o kɛnɛ kan ko Aya Nakamura ye fini min don n'u b'a fɔ ma ko ɔrɔbu balimɛ k'a kuma cayalen don bɔlɔlɔ kan bi dɛ min ye maa kofɔlen ye wulika kɛlen don a nɔfɛ ko nka k'a ye fini min don n'o ye fini ye ko kɔni ko o calatigɛ cogo sugu dɔ la sa an lamɛnbaaw na hakɛ to an tɛna se k'an da don a ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen na min ye Aya Nakamura ye k'a kɔni ye waleya min kɛ sa a maa minnu bɛ k'a ɲini k'a dɔgɔya k'a magoya k'olu kɔni y'o ta ko nɔn tɛ ko diɲɛ seleke naani a taara kɛnɛ min kan ko fini in donyɔrɔ ye yen ye ale de kɔni sugandilen don sa ko Jeux olympiques dayɛlɛli dɔnkili ale k'an ka o da nka sigana kɛra min ye k'a bɛ bɔ Mali de la o kɔni degun o de bɛ a kan nin waati in na n'an bɔra yen lamɛrikɛnw ka sinimabɔla muso ŋanaba dɔ n'o ye Suzanne Becker ye ale yɛrɛ jouera ja caman na lamɛrikɛnw fɛ yen Pom-Pom Girls ni Party 6 ka taa se Olivia Newton ninnu ma ale ni John Travolta bɛɛ lajɛlen jouera film kelen na ɲɔgɔn fɛ a fatura k'a si to san 72 la ko a yɛrɛ kɔni ka fatuli wagati selen a limanaw a balimaw a mɔdenw a teriw k'a y'u bɛɛ lajɛlen de wele ka na k'a sara sacogo la k'a sɔrɔ a nɔfɛmaw a n'a kanubaw bɛɛ lajɛlen kɔni olu b'a masuruna na min ye maa in ye u y'a yira k'a fɔ ko jabɔ kɔni sira fɛ a ye baara minnu kɛ ko olu na to yen ko diɲɛ na olu ye an b'a fɔ sa ko anw yɛrɛ fɛ yan n'Ala sɔnna ma sibiri don min ye an ka cɛkɔrɔba ye n'o ye Mamadu Konate ye ale ka soma yɛlɛma ni san 68 na jɛnajɛ baaraw kan ka kɛ cogo min na sa n'o ye tasibila ye u y'a yira k'a fɔ ko maa bɛɛ lajɛlen welelen don Ɲarela kaburu dɔw la ka bɛn nɛgɛ kanɲɛ 8 ma samedi nata in min ye tasibila ye o kan ka kɛ a kaburu kan ka bɛn
nɛgɛ kanɲɛ 8 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye min ye nɛgɛ kanɲɛ 9 ye tasibulaw olu bɛɛ lajɛlen bɛ ban ɲarela kaburudon na nɛgɛ kanɲɛ 15 bɛɛ lajɛlen welelen don u ka duba la n'o ye Konate yɛrɛ ka so ye ka se ka taa Lazara seli kuranɛ kalanw k'olu kɛ min ye dugawudon ye olu bɛna kɛ karamɔgɔ fɛ n'o ye wajulikɛla Abdala Cham ye kuranɛ kalan fana kan ka kɛ dugawudon olu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ Bamakɔ kura misiri la ani tasibulaw ka ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ma o baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Abdala Cham ale fɛ min ye kunnafoniw ye sa kibaruya fɛn fɛn n'u maaw b'o ɲini u bɛ se k'o sɔrɔ association Mamadu Konate ale ka page Facebook n'a ka YouTube bɛɛ lajɛlen kan o fana mana tɛmɛ ka bɔ yen journal télévisé la sa min ye Dulayi Konate ale kan ka ɲɛfɔli kɛ maa fatulen kan télévision soba la n'o ye ORTM ye sibiri don an b'a yira o la k'a fɔ ko nin bɛ dan sigi an ka kunnafoni na su in na an bɛ débat politique ale kɛnɛ sigi maa minnu kan ka na an ka kɛnɛ ɲɛnamaya o ye Moribo Keyita ye ka bɔ Narakaw fɛ yen Malamine Jara ale ye denmisɛnnin ye min bɛ sifinnakaw olu tɔgɔ fɔ u bɛna baabu kɛ min kan o ye armée bɛ wuli ka jɔ kan ba min na denmisɛnw jɔyɔrɔ kɛra mun ye bɛn ni kelenya cɛfɔ ni kan bɛ ale lajɛ kɛnɛ kan Amara Nuhu Keyita k'i fo k'i waleɲuman dɔn Keba Jalo k'i yɛrɛ fo n'Ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 21 an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan débat politique ale kɛnɛ kan a k'an bɛn sɔɔni